تتم ثمة السيطرة تماما على الموقف. Sudan Foroba Jabarani nabe wele ko Sudan TV ye General de Brigade Nabil Abdullah ale ka nɛgɛjuru sira kuma dɔ cari fiɲɛ fɛ mun sen fɛ a yira k'a fɔ ko ɲɛmɔgɔya b'u bolo tɛnɛndon Sudan Sardasiw ko u ye télévision ale jabala ni a bɛ Omdurman k'u y'o lakana u ye force paramilitaire ni a bɛ wele ko RSF olu ka dankari ko o ɲɔni ka segi tile caman kɛlɛ kɔfɛ u ka Foroba Jabarani n'o ye Sudan TV ye a ka laseli baaraw daminɛ tuguni karidon lakana tigilamɔgɔw ni o ye force de soutien rapide olu fɛnɛ u ye laseli kɛ ko yɔrɔ minnu tun b'u bolo kɛrɛnkɛrɛnnenya la Omdurman k'u y'a bila k'a sababuya kɛ Sudan Sardasulakaw u ye fodon sanfɛ mugu keri u ma Sardasiw ani u ka yɛrɛtangakulu mun bɛ wele ko RSF u kɔni bɛ kan ka ɲɔgɔn kɛlɛ jamana fan caman na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Darfur ale tilebi yanfan na ani jamana kɛɲɛka ani kɔrɔn yanfan na mun bɛ danbɔ ni Ethiopie ani Egypte jamana ye nin dankarili ninnu bɛ kan ka kɛ fanga ɲini kɛlɛ General Abdel Fattah Burhan ni ale y'u ka Sardasiw ka ɲɛmɔgɔba ye ani General Mohamed Hamdan Dagalo ni ale ye ka FAR olu ka ɲɛmɔgɔ ye ni General fila minnu tun ye teri ye fɔlɔ ni y'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka dan sigi fanga la Octobre san 2021 ni o ye Sudan jamana bɔ a ka furancɛ fanga la mun tun ɲɛsinen don bɛjɛ fanga kɔɲaw ma a ka ca ni mɔgɔ 185 ye minnu fagara a bɛ mɔgɔ 1000 ni mɔgɔ 800 bɔ minnu jogira duniya jamanaw ka kɛlɛya tɔnba ale ka jɛkulu ale ka laseli la mais a ma piripiri latigɛli kɛ ni faso jama don walima ni kɛlɛkɛdenw yɛrɛ de bɛ nin kulu ninnu cɛ ma. I strongly condemn the outbreak.